Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa salatu wa salam ala asrafil mursalin. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ama tanga nyini ala fe ka bo shitane dangalen toroma. Ale mi kera farala kinu fe ka bo ala ka hine ani aga nema bela jilina. Kan sinsin dalba masa toko bariga maye ka soli ke kira nasi dingo sanmo ka. Ani aga sabanymo ani mogo tuglala ani jugu maya foka tase nyewilima. Ame dugo ke ala ka nini awi ola. Laspem TV filɛbagaw a y'aw bisimila wajulu kɛnɛ kan. Bi ka bɛ nazara kalo tile 29 san kalo fɔlɔ san 2025. An bɛ Banikɔ Joyila mara la Ngolobugu commune na a dugu la mun ye Jɛkɔ Fayirila ye. An fani an karamɔgɔ Elfadila Sheikh Ali Badara Sangare ka sanga ni ale ka faso kanu ye ani a ka baarabaw kɛli la diinɛ dɛmɛni sira kan. San o san a bɛ wulikajɔba kɛ a yɛrɛ faso la Banikɔ Joyila mara la. Bi an bɛ Jɛkɔ quartier 2nan na ni o ye Jɛkɔ Fayirila ye. Kuma min na an karamɔgɔ Elfadila Sheikh Ali Badara Sangare ale ni a ka délégation n'u bisimilala Jɛkɔ Fayirila kɔnɔna la. Wuladafɛ foliw tɛmɛnen kɔfɛ sufɛla fɛ wajulu kɛnɛ denbayara ni silamɛ jamakulu cɛ ani muso ye. Laspem TV ka jatala minnu tun bɛ nin wajulu kɛnɛ in kan u ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ an karamɔgɔ la aw ni ne an ka jɛn ka ɲɛmada olu fɛ. An bɛ Ala fo ka barikada masa min ka se ka bɔ n'a kɔrɔtalen don k'i sini jɔ bɛ dafɛn kuntigi kan kira min ka bon
cidenw ɲɛmɔgɔ don danfɛnw ma i ni ce e min sɔnna ka anw sɔn karamɔgɔ la min kɛrɛnkɛrɛnlen don karamɔgɔ min nana faso ma ni tun ye o kɛlɛbagaw bɔnɛlen don cɛba min nana ɲɛnamaya kisi ni kogobolo ye min banbalen don ne kan bɛ sirakɔrɔ jɛra duguden ma ka wandila min kaarilen don solomana kante nana farafindenw ma ni sɛbɛli ye min jubɛlen don a seki badara ali sangare nana farafinya ma ni tun ye min tɛndɛlen don farafinya tun bɛ ka kasi ni hami ye funange min ma o de nalen don ne kan bɛ badaramani sangarende ali sangare ma subaga jugu lakari don a seki badara ali sangare an bɛ bila yan sukɔrɔ ka ban i ka tɛmɛ ni laseli ye sangare bari ye bawadi bara chamata flu bila Islamo an sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la amin jamana ala ka mali kisi amin malidenw ala k'an don da kelen fɛ amin ala k'an bɔ da kelen fɛ amin banugo ala ka kisi amin ala ka bɛn sabati yan amin Duila mara ngolobugu komini ala ka jidi amin jeko sokala fla ala ka bɛn sabati a kɔnɔ amin jeko fayirila ala ka nali kɛ hɛrɛ u ma amin garisɛgɛ sanuma ala ka dan u ma amin tungarankew ala ka tungajaw la amin jagokɛla mulikɛla kɛɲɛnɛ baarakɛlaw ala ka bɛɛ dayɛlɛ amin denmisɛnw ka barika don u la amin ala kɛra bonya kama amin islamɛ jamaba in kama amin sɔli ala muhamɛd bara chamata n'an bɔra ye n'an mu gɛlɛya su in na nazara kalo tile 29 saa kalo fɔlɔ saa 2025 an bɛ banunkɔ Duila mara ngolobugu komini an bɛ dugula min ye jɛkɔ ye an bɛ quartier la min ye fayirila jɛkɔ fayirila an bɛ misiri da la yan silamɛya ɲɛfɔli kɛlɛya diinɛ jogo diinɛ laadiriya diinɛ danbe diinɛ diinɛ min nana an wele kana ɲumankɛ ma ani ɲumanya silamɛya bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ wa kuranɛ bɛɛ ye a ye ɲuman kɛ a ka juguman dabila ani ala bato cogo wa bato bɛɛ kun ye k'i dege ɲumankɛ la ani ka juguman dabilali nɔgɔya jinɛ mɔriya tɛ turabuda tɛ kolonifili yɛrɛ tɛ ala ye min fɔ kuranɛ la n'o banna ala kira ye min fɔ a ka hadisa la n'o banna dɔnnibaa la ni mu tiɲɛtigiw tilara min na an nana o de lakali o lakaleli la sa ni mɔgɔ min y'an kanu o sira kan i bisimila an bɛɛ ye kelen ye wa ni mɔgɔ min fana ye an kɛlɛ o sira kan baasi foyi t'a la sira b'i bolo i ka kɛlɛ kɛ mɛ ni setigi ye ala ye ni fangatigi ye ala ye ni diinɛ in tigi ye ala ye wa n'an bɛ k'a fɔ ni ala ye an dalen b'a la ala b'an dɛmɛ bɛɛ sanfɛ o tuma an b'o diinɛ dɛmɛ sira kan an faso la yan n badenw fasoko tɛ ko nɔgɔ ye yan ye ne ka dugu de ye an kɛli yan fɛ ani yan dɛmɛni ani yan sira bɔli a wajibiyara an kan an ka alimami ka kuma y'a mɛn mɛ k'a fɔ alimami ye ko faso sira bɔli o ye wajibi ye fasoden ɲuman bɛɛ kan an ka silamɛya tɔgɔ la kuranɛ yɛrɛ ye ala kira yɛrɛ ta tɔgɔ ma k'a wele k'a faso yira a la wa ala ma kira si da ala ma kira si ci n'a m'i faso yira wa ala tilala k'a fɔ kiraw ye ko hali ni faso ninnu y'aw kɛlɛ a ye faso in dɛmɛ wa faso ninnu fana n'o ye kiraw fasow ye kiraw fasow ba mara ala fɛ ni kiraw yɛrɛ ye mɛ kiraw fasow ma kiraw minɛ sɛbɛ la
mais kira wɛrɛ faso kira wɛrɛ ka kiraya martaba n'a bonya kama ala ye hɛrɛ kɛ kira bɛɛ faso mais kira si ma ɲɛsin a faso ma ko faso y'i to yen faso ye ta da bɛɛ kan nka o n'a ta bɛɛ a bɛɛ kɛra faso fɛ ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ suratul Nahl ala ko kira ka hakɛ la a faso ma n'o ye a bangebaaw a mɔkɛw ala ye mun fɔ suratul Quraysh bismillahirrahmanirrahim n b'o daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye kabakolo tigi hinɛ lɔbɔli tigi ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa lela fe Quraysh a ko Quraysh ka deliɲɔgɔnya kosɔn n'i y'a sɔrɔ kira fasolamɔgɔw n'o ye Quraysh ye sadiri n'i y'a sɔrɔ o kɛ bɛ k'u kɔ don ala ma k'u kɔ don kira ma k'u kɔ don diinɛ ma k'u kɔ don jogo bɛɛ ma ala yɛrɛ de y'u ta u tɔgɔ ma kuranɛ kɔnɔ a ko Quraysh ka deliɲɔgɔnya kosɔn a ko deliɲɔgɔnya min ye fonɛnɛ ni tilema taama ye deliɲɔgɔnya min ye fonɛnɛ ni tilema taama ye a ye kuma in lamɛn dɛ ne fasolamɔgɔw ko aw ka deliɲɔgɔnya kosɔn o min ye fonɛnɛ ni tilema taama ye an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye fonɛnɛ na ka taa baro kɛ f'an bɛ tasuma minɛ k'an sigi a kɔrɔ an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye samiyɛ fɛ bɔgɔ la an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye funtɛni na f'an b'an yɛrɛ fifa k'an k'a lajɛ o kosɔn sa dɛ an ka o taa bɔ ɲɔgɔn ye o kosɔn falyabudu rabba hazal bayti a ko u k'a kɛ o kosɔn u ka alikaba mabato u ka nin so in tigi ala bato Jibrila bɛ k'a tɛgɛ si alikaba la kira ye k'u k'a k'o kosɔn u ka alikaba ala bato ala ye hɛrɛ kɛ Quraysh ye mais k'u k'a k'o kosɔn u ka so tigi ala bato o ye misiri tigi ala ko ye الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع ala min ye Quraysh ninnu hakili sigi ka bɔ kɔgɔ ma ka bɔ kɔgɔ ma ala ye u hakili sigi kɔgɔ t'u fɛ yen c'est à dire ala kira sallallahu alaihi wasallam ale mana don du o du kɔnɔ gɛlɛya sugu bɛɛ bɛ na mais kɔgɔ bɛ taa mɔgɔw yɛrɛ ye kira taamasiyɛnw dɔn ni o sira caman ye kira bɔra minnu na ala ye hɛrɛ k'u ye gɛlɛya mana bɔ cogo o cogo kɔgɔ bɛ datugu wa ma ban dɛ wa amannahum min khawfi wa ala y'u hakili sigi ka bɔ sira ma kira somɔgɔw ninnu tɛ sira fɛn ye hali ni ko pa u jate fɛ ala y'u ta kuranɛ kɔnɔ tan faso kama k'u yira kira la Muhamadu fasolamɔgɔ ninnu u wele ka na ala ma Muhamadu kumaw fɔ ni ala ye hali n'u y'i dɔgɔya k'i nɛni u wele kira ye wele da faso kɔnɔ dɛ faso ye mun kɛ kira la a ye kira gɛn kira ye faso bila dɛsɛ bolo ma kira bɔtɔ a faso da fɛ ala ye yamaru de ko Muhamadu bɔ ne ala ka don ma se bɔ faso ye kabako koyi ka wolo a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ i fa bangena kɔnɔ i ba bangena kɔnɔ olu bɛɛ sara a kɔnɔ ka tila ka na e gɛn ka bɔ a kɔnɔ i ma danbe tiɲɛ i ma tana tiɲɛ Muhamadu kɛra mun kama k'a ko de ko magankaw ka namara dabila a ye janfa dabila a ye binkan dabila a ye sɔni dabila a ye fara ɲɔgɔn fɔ a la o kosɔn kira gɛnna ka bɔ a faso kɔnɔ kira bɔtɔ kira y'i jɔ magan bɔda la a y'a yɛlɛma ka dugu lajɛ a ko ala o dugu in ka di n ye dɛ ala ko taa ni ala ka du ma se wa ala ka ko waati b'a la dɛ ni ala ka waati ma se iza radiyallahu shay'an an yakula lahu kun fayakun n'aw ko a bɛ min kɛ ni ala ma sɔn o ma a bɛ fu de la wa ni ala ko fɛn ma ko kɛ o de ye kɛta ye wa o de bɛ kɛ o yɔrɔ bɛɛ kira sallallahu alaihi wasallam a ye faso bila tan faso bilalen ko a taara kalifa minnu na a bɛɛ bɛ o isaru dɔn o laban kɛra kɛlɛ ye kuma laban na a ye yɔrɔ jumɛn ma kɛ o de ye Madinɛ ye Madinɛkaw de ko Muhamadu i bisimila o de la Madinɛ dugu Munawara Maka ye karama dugu ye nka Madinɛ ye Munawara ye
mais kamo ko mi yodo ala kira boto minu ngo kira ma ne e monya ke bi boya o mi boy no fantisia Allah akbar kira tale ko maganga wi kira ka du fere Allah akbar aywa ka ani minu dara ka be ka du fere Allah akbar kira tara madne kira kalande uzoro ko chubi ay boya soro ay tumul dum uzoro ay hera soro wallahi jama ceyale kira bolo kira ko magan madne kaw ma ako ne ledu da mo ngumi siga fa mi to afa ngami fe anga ta bon fasula blebele aywa o yoro be madne dugu na fiki kelgele mun me olu e nyon korkoli ali ka fa dugu kwanye cela do ya do mi ko ya sura fa be juli kene kwanye julu fura ni dungu we ani ka tulu ka juli fura ke ko he sura sa jama sura la ko ndagal ka faso ko kuma fo Allah akbar ko dia kele ganya ko blebele o kera mun kere sura la ka fo madne ka we ni Muhammadu taw jaba mi faga ta hiji ken faso la ko wele kana ala ma misaki Allah akbar sare ala kira ni hiji de mi mora madina o do kana makka ma ba ke be ko ni Allah akbar e miri jigi islamia la de kira bora do mi abora ni bamuru de ka ge ni ko kuruwe wallahi ka ga tu fere me kira sagira do mi amma balama ayya fale ko faso Allah akbar ni faso e ge ni tara ni don zoro bi no tatude wallahi sigato la re bi ko ti bula blebele ibu fa ibu tabali ibu wole fa masola wallahi etna ne gebo la bi tatubi mais on ga kira islamo ka kira a gene ko ka bo faso kono a sagira a setigi ka ya fa faso Allah akbar sare anana munge anana juara fala ka kuma islamo fe blebele aka o kuma min kɛra a ko ne yafara aw ma min kɛra n fasolo mo ne yafara aw ma a ye min kɛra blebele a silamɛ yafa diinɛ ye dɛ wallahi do silamɛ ye jogo diinɛ ye kira ye hiji kɛ bonya ni karama kɔnɔ ka segin madinɛ wa ni ala sɔnna ala kira su dalen don madinɛ mun ye o se kira ma faso ka jɔyɔrɔ bila fɛn min y'a to Muhamadu belebeleba su donna a bɛɛ nana o ye faso ka jɔyɔrɔ bila de blebele sigato la re o de yira la bɛɛ la ni faso y'i gɛn kana taa diɲɛ fɛn bilen wallahi taa i ba bɔ yɔrɔ la olu b'i segin n'i ye wali k'i mara blebele sigato la o tuma faso an nana an nɔfɛ ni ala ka wele da ye wallahi faso an nana aw nɔfɛ ni silamɛya ka wele da ye faso an nana aw nɔfɛ ni an bɔra la an bɔra n'a ye faso an nana aw nɔfɛ ko maa wɛrɛ tɛna yan dilan ka d'an ma n'an yɛrɛ tɛ blebele o tuma ni fasoden nana fasoden ɲuman a kan ka dilanli kɛ blebele sigato la hali a ka sodenw muso minnu wolola ka du kɔnɔ n'u furula dugu wɛrɛ n'u nana ni balimamuso ɲuman b'a la n'o nana a bɛna du de dilan Allah akbar n m'a fɔ an ka diɲɛ laban balimamuso kuntigɛba dɔw dɛ a ɲuman ɲumanw a bɛna so dilan blebele sigato la mɛ a kuntigɛba dɔw bɛ na ka na kɛ dutigi de ye k'a bɛɛ ɲami ka taa wallahi e ko tɛnɛmɔrɔ o don k'a bɛɛ ɲami o tɛnɛmuso jugu de sangare a bɛ bɛɛ bolo wallahi ala t'o fɛ o man ɲi tɛnɛmuso n'i nana so kɔnɔ i balimakɛ denw y'i denw ye wallahi o ka bonya bɛɛ b'i yɔrɔ so fɛn bɛɛ y'i ta ye bonya bɛɛ b'i kan i yɛrɛ k'a lajɛ adamadenya yɔrɔ minnu cɛnnen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o dilan blebele i dɔgɔnin n'i kɔrɔw fɔ miliyɔn o min na o dilan mɛ kana fɔ k'i bɛ dɔ su ka bila dɔ la sɔrɔ kama walima k'i bɛ den dɔ fila ni dɔ ye sɔrɔ kama blebele ayiwa tɛnɛmuso dɔw bɛ don so kɔnɔ dɔrɔn k'a bɛɛ ɲagami ka taa wallahi n'i kumana tɛnɛmuso daga dɛ tɛnɛmuso daga t'i ka ci la belebele ayiwa badara ali bɛ k'a f'i ye daga tɛ da la daga bɛ baara de la ni tɛnɛ y'i daga galo kan ni kɔrɔnɛ tɛ a ti minɛ belebele tɛnɛ tɛ dɛ daga bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i daga galo kan n'i bɛ cɛ kan daga tɛ foyi kɛ o daga ye dugawu de ye k'i dɛmɛ parce que an bɛ siran ɲɛ an siran kojugu fo k'a mago sa i muso bɛ npogo don i la i tɛnɛmuso bɛ na fɛn n'a ye n b'a fɔ i b'a bagabaga tɛnɛ b'a fɔ n'i da bagaw kɔ ko n t'i yafa i mɔ dɛ jiri fa yɛrɛ k'i ka kiri dɛ e bɛ ala minɛ k'i da de k'i ka mara halakili to mara sira kan a kana tɛnɛmuso lamɛn a kana fa lamɛn an musow dilali la a kana dafe ji lamɛn fɔ ala ka sariya min ti bɛn i ma n'o kɛra kan'i fa lamɛn fiyewu muso sira kan
ni fa kuma ni fɛ adamadenya sira kan mara sira kan k'a fɔ a bɛ i bilasira i ni i muso i b'a fɔ a ye k'i y'a mɛn n'i ka kuma mɛn ban mɛ hali bi a kɛcogo ɲuman ye min ye dɛ a kɛ ten parce que foyi ma an ka mara halaki min tɛ i muso bi mɔgɔ fagako k'i la i ko i b'a dilan ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye somɔgɔw bɛ wuli ka dɛ a ko furu sɔrɔla cogo min na u ko a ma nɔgɔ u n'an ka dugu cɛ a tɛna a bɔra u n'an ka dugu cɛ n'o ma denni bali ka malobaliya kɛ ne la min kan ka kɛ m'o kɛ n t'a fa de n t'a ba de nka a ti ɲɛ min kɔ m'o kɛ a ti ɲɛ min kɔ ne cɛ o o ɲɛ b'e bolo so kɔnɔ o kɛ bugɔliba in ko tɛ dɛ fɛɛrɛ wɛrɛw b'a la n'o tɛ hali bugɔli kelen-kelennin b'a la kana to i ka bana dɛ nka a ɲɛgɔ dɔɔnin n'o kɛra n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ darakamiyɔrɔ la a bɛna taa nafika kɛ cɛkɔrɔba ye ko ba ko surɔ ko cɛ ne bugɔ dɛ ka tɛna n fa n'o kɛra n'i nana fa fana bɛ kɔlɔsili minɛ a bolo dɔrɔn i misiko ta ma kangari da ye yan i misiko ye jɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na bɛ baramuso la yan i tɛgɛ ka taa bani kɔ n'o kɛra b'a fɔ ko ba ko n'i ka kuma mɛn o de kosɔn n'i kɛlɛ in bannen o tɛ kuma ɲuman fɔlen sa fa lafiya da yan n'a taara don so kɔnɔ yinfɛla la yɔrɔ fa tɛ yen n'i y'o kɛ sisan n yɛrɛ ye fɛn in ye dɛ n'o kɛra sisan n'a bɔra kun a bɛna t'o lafiya kɛ hali sɔrɔ k'ale bugɔ i b'a ko fɛn bɛɛ ni fɛn cɛ ko ba k'a bɛ fɛn fɔ o don ko fɔ bi ale y'a cɛri fɛn bɛɛ ale b'a kalama ne tɛgɛ ye sɛnɛ bɔ e ni ala cɛ ne ye bugɔ e cɛ tɛ sabali a ma ka ɲi sa ne ta ba i b'o fɔ dɔrɔn ba bɛ da la ko i ma s'a ma a ma nin fɔ kun wa n'a sera i bɛ kun n'ale ma ka fɛn dabila ka ka fɛn dabila dɛ i bɛ dɔ de dɔn wa nin ko de ka a susu dɔrɔn fo k'a dɔn de ko fa tɛ se k'a dilan yan ne de y'i furu hali ni fa y'i furu ka di yan i ni kan ka ne ka mara kɛ pour que n sago ka sɔrɔ n tɛ min fɛ n'i y'o sira minɛ i kan ka taa sira minɛ min bila parce que an ka furuko de kɛra sisan i n'a fɔ teleko teleso kɔmɔni bɛ e fa bolo e sigi bɛ k'e bɛ tele filɛ n'a y'a bila tele wɛrɛ tɛ min na e mago bɛ siri fila la ko ka i taara ka wajulu lajɛ i bɛ se ka bɔ a la ɔ muso ye tele de ye a kɔmɔni bɛ di cɛ de ma tele filɛla ye maa wɛrɛ ye mɛ olu bɛ fɛ ka tele filɛla fɛ ka kɔmɔni tigi o la an faw kɛra tele kɔmɔni tigi ye parce que an ka cɛkɔrɔba ninnu fana bɛ yen tiɲɛna an fa dɔw bɛ yen ay muso bɛ to ka makɔrɔni dɔɔni gɛn ka d'u ma o de ye maa ɲɛnama ye baramuso la ɲɛnama ɲɔgɔnna b'o la yan hali o dama nin dumuni kɛ ma kɛ ɲɛna yan nin ye tiɲɛ dɛ mɛ a ye dumuni di e ma a ye ko ɲuman kɛ mɛ a kan ka barika sɔrɔ ni ne min ye ani denw kan ka wolo ka ɲumanya kɛ o denw sɔrɔ cogoya n'a t'o sara ka ne bolo ne ma o la an k'o dafa mɛ ayi dɛ o de la an ka muso caman kɛra dutigi ye dɔwɛrɛ tɛ o cɛkɔrɔba ye muso kolokolo ka muso bila an bɛɛ la ka sɔrɔ ka taa da kaburu kɔnɔ denni fila an bolo yan sa a kɛra masakɛ ye n'i kumana dɔrɔn a bɛ pɛrɛ f'i ka seliji yɛrɛ ka cɛn sigilen a lajɛ mara fasolamɔgɔw ne b'a ma ni faso kuma ye walayi an mana tɔgɔ ɲini na an fɛ yan an mana wari ɲini an mana bonya ɲini an yɛrɛ bɛ sɛgɛn min kɛ faso nɔfɛ ni faso ko tɛ a ti kɛ o na ni an ye ɲuman min fɔ a y'o lajɛ o tuma o ɲuman ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ an ka se ka ɲɛ a kɔ ni juguman min fana banna n'o y'o fɔ o ka lajɛ o ka bila o le kɛ an ka cɛ sɔgɔbɛ an k'a lajɛ kuma bɛ mun ɲɛ an ye mɛ ayi dɛ ni ne bɛ kuma baninko yan walayi an b'an sɛmɛ ala de la n'o tɛ u bɛ ka wajuli de jukɔrɔma bɔ ka taa ka wajuli kuma kuri ka taa k'a sɔgɔbɛ i n'a fɔ nkɛlɛnni kɔtɔ ka woso karamɔgɔ ale tun bɛ jɛbɔ don k'a ye mɔgɔw dɔgɔya ye mɔgɔ tɛ foyi la nin kɔ diɲɛ kɔnɔ o don wajuli k'a ye mɔgɔw dɔgɔya mɔgɔ tɛ foyi la nin kɔ e nani ka o don mɛ silamɛ k'i sigi hɔrɔn k'i sigi k'i den kɔnɔ fili la danbetigi k'a sigi ka dɔnnibaa dɔ kɔnɔ o ka fili e ka muguri tɛ foyi ye nisɔndiya tɛ foyi ye fo k'a fɔ de ko karamɔgɔ dɔ fili la a ka b'i ye e t'a dɔn ko sɛtane ka kusa ye a lajɛ
ama shi bɛɛ kɛ dilanli la mais hali ne ka mɔgɔ kelen kuma dɔ fɔ micro la min kɛcogo man ɲɛ ne yɛrɛ m'a fɔ dɛ n ka mɔgɔ dɔ o ka kuma dɔ fɔ micro la hali ni ka mɔgɔ m'a fɔ dugumɔgɔ dɔ ka kuma dɔ fɔ micro la ne ka kɛnɛ ka yan n'a kuma man ɲɛ n'i ma nɔ dilan n b'a tɔɔrɔ sɔrɔ ba nɔgɔya n b'a fɔ n y'a fɔ k'a sɔrɔ n yɛrɛ m'a fɔ tuma dɔ n ka mɔgɔ yɛrɛ tɛ mais fɔ n ka a nɔ dilan a lajɛ parce que an bɛ ka ɲɔgɔn nturugu taama komi donso ni sogo ne n'an bɛ faso dilanli la ne ma na aw sɔgɔbɛli la ɔ mais hakilitigiw fana bɛ yan minnu mago bɛ tiɲɛ na olu mago tɛ ne yɛrɛ sɔgɔbɛli la o tuma a ye tiɲɛ lamɛn dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya an faso la an bɛn'o saba kan an bɛ foli ɲɛsin jɛkɔ dugutigi fila bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya su in na an bɛ yɔrɔ min na fayirila an bɛ dugutigi fo a y'an bonya an m'o ɲɛna dugutigi ka bonya bɛ ɲɛsin an ma an na o na a bɛ fɛn bɛɛ bila o kɔfɛ an b'an ka alimamiba fo alimami fila bɛɛ o kɔfɛ an bɛ musokuntigi fo n'o y'an balakaw ye ne baw ko b'aw bolo dɛ n'i y'a mɛn ko musoba n'i y'o mɛn dɔrɔn fɛn b'i fili wa musoba mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ denba bɛ sɔrɔ yen ne baw a ye sabali walasa denbaw ka sɔrɔ walasa musoba ka sabati n'o kɛra ɲinifɛn bɛ sɔrɔ an bɛ musokuntigi fo o kɔfɛ an bɛ jeunesse fo u ye baara min kɛ nin ko in na a ma dogo ka wuli ka bɔ yan ka taa an kunbɛn sirakɔrɔ jɛda la moto la n'i ye pochère ye mɔgɔw ɲɛkisɛ kan i b'a fɔ ko non ko n'an sera yan k'u bɛ wari ta mais o limaniya ni faso ko de ye fasoden ka sɔn ka boli fasoden ɲɔgɔn nɔfɛ fadenya t'i kɔnɔ fiyewu n'o tɛ fadenya dɔɔnin bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ o t'o kɛ ɔ ni fadenya dun b'i kɔnɔ o bɛ toli i kɔnɔ yen n'o tɛ anw mana fadenya la o anw nana faso ko de la o kɔfɛ an b'an jatigiw fo ani mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ dora nin kɛnɛ in na an bɛ bɛɛ fo an nisɔndiyara ni an ye an yɛrɛ sɔrɔ an ka dugu la yan nin cogo la tan an fari bɛ foli parce que an mago bɛ an ka dugu ka ɲɛtaga de la a ka yɛlɛma ni diɲɛ bɛɛ dilara ni banikɔ ma dilan ne ma tila fɔlɔ ni san finna bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini dɛ o tuma nin ye bolo fununen ye nin ye a dalen ye bolotigi kun bon bolotigi tɛ foyi yɛrɛ ye ni anw yɛrɛ tɛ bolotigi tɛ foyi n'an yɛrɛ tɛ ala ka hɛrɛ k'an ka dugu an ka tungaranke minnu bɔra an fɛ yan ka taa tunga na nafolo ɲini na garisɛgɛ ɲini na ala ka taama jaw la ka wari caman d'u ma an ka dugawu k'u ye dɛ o mago b'an ka dugawu la waati bɛɛ la o kɔfɛ an ka taaba silamɛ su an bɛ dugawu kɛ ala ka saya k'u ma lafiya ye ala ka saya k'u ma lafiya ye ala ka saya k'u ma lafiya ala kɛra bonya kama sɔli ala mahamɛd ɔ n'an bɔra yen sa dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya mais an bɛ tɛmɛ n'a ye ni ala sɔnna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ ta ka ɲini faamaw ka faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma layi nɔrɔjim sɛtanɛ ma ɲi dɛ sɛtanɛ yadara ka da sago a bana amuru la yamaru ala y'a dɔgɔya sɛtanɛ tɛ fɛ muso ni cɛ ka bɛn ko n'u bɛnna u bɛ den ɲuman sɔrɔ sɛtanɛ tɛ fɛ den ni bangebaa ka bɛn ko n'u bɛnna ko den bɛ duga sɔrɔ sɛtanɛ tɛ fɛ dɔnnibaa ni kufinw ka bɛn ko n'u bɛnna ko kufin ti fa bilen sɛtanɛ tɛ fɛ faama ni fanda ka bɛn ko n'u bɛnna ko fanda bɛ lafiya ko faama fana ka fanga bɛ ɲa sɛtanɛ tɛ fɛ an ka bɛn ɔ n dɔgɔnkɔrɔ ni i yɛrɛ y'a dɔn ko sɛtanɛ tɛ fɛ i ni muso ka bɛn ni kɛlɛ bɛ ka na e yɛrɛ k'a lajɛ ka sabali sa hali ni muso ma sabali sabali walasa sɛtanɛ sago kana sɔrɔ aw la wa ne ba a b'o cogo la fana ni e n'i cɛ bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ hali ni cɛ m'a faamu e ka sabali ko sɛtanɛ sago kana sɔrɔ a la walasa den n ta kana tiɲɛ den ninnu n ka ɲaman de ta anw fɛ yan muso mana se sɔrɔ a tɛ cɛ bonya anw fɛ yan muso mana kunfɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a tɛ se ka furu labato anw fɛ yan ni muso jigi ɲɛna dɔrɔn furu tiɲɛna hali ni furu ma tiɲɛ denko tiɲɛna anw fɛ yan muso ka fɛn bɛɛ bɛ sɛbɛn la ka tɛmɛ a ka furuko kan
ni waati na sa an balakaw bɛ taa mini jardin kɔnɔ kabi fajiri fajiri da fɛ i b'i kolonkolon i ka dilan ka i kelen ti foyi ayiwa sangare i bɛ wuli ka bɔ dilan kan ka wuli ka jisuma kɛ selilaka la k'i ɲɛ ko i ka seliji ta wallahi i tɛ foyi ye so kɔnɔ belebele o taara jardin la i fililen to so kɔnɔ o taacogo ɲana dɔɔnin belebele nana dɔ taacogo f'i ye kɛ ayiwa sangare nalomaba in bɛ taa ka den fililen to i bolo ye ko den bɛ sunɔgɔ la den de kunu kasiga b'e kunu sin t'i bolo ye cogoya t'a la i bɛ den de ta ka bɔ kɛnɛ ma ka gabugu yaala ka ɲɛgɛn yaala foyi tɛ belebele nɔgɔ tiɲɛna den b'i bolo mankan tɛ da wallahi bon tuma dɔw la fana f'i ka nɛgɛso ta sa wali moto k'o den ta fɛn ɲɛna gilekida kulusinda ka jardin mankan ka taa d'a ma belebele walima i k'i sigi ni sɔndiya ni dusukasi ye e ni ala cɛ nin ye maa ka muso ye abada a mago foyi t'i la a mago t'i den la wallahi a ka jardin ko dɔrɔn belebele ayiwa ala ko k'a f'i ye ko jardin ko barika bɔra la hali n'i ye sanu sɔrɔ a la ko sanu bɛ k'i sata ye belebele ayiwa kulo b'i la muso ka dɔgɔ ɲini yarɔ a b'a fɔ sa ko dɔgɔko gɛlɛya bɛ yan ala hami kelen tɛ nin la belebele ayi anw fɛ sirakɔrɔ yan jɛgɔ yan an ka dugu ninnu bɛɛ la yan dɔgɔ ɲini tun kɛra fadenya de ye yan bɛɛ ɲɛna fadenya dɔgɔso tolen don i ka yɔrɔ la a bɛ safu labɔ bolo tɛ maga dɔw la fadenya u donna la k'a bɛɛ tigɛ k'a ban anw tɛ ka hami la a ka ba yɛrɛ de an k'an sigi ka ɲɔgɔn filɛ belebele ayiwa nin ye tiɲɛ dɛ a ka ban min b'u bolo bi ko dɔgɔ o de tun ye ɲɔnsɔn fɔlɔ n'u bɛna tasuma minɛ u bɛ miri min ka kɛ ka k'a la dɛ o de ye dɔgɔ ye bi jiri dɔw bɛ yen ko nin kasa man di aw olu to yen o olu tigɛ k'o fili an ma yiri turu ala yɛrɛ ye minnu turu ka d'a ma a y'o bɛɛ tigɛ k'o ban ko lɔgɔ an ma fɛn turu k'a kɛ fadenya ye dɔgɔso totolen don fan bɛɛ muso ka dɔgɔ tigɛ ka bɔ nin ka furu ko ye dɔgɔ ɲini ka daminɛ man di u bɛ fililen to ka suɲɛ ayi an ka muso caman bɛ yen foyi m'u ka ko cɛ ni u ka baara yɛrɛ tɛ muso baarakɛlaba yɔrɔ a ka d'an ye dɛ mɛ n'i ye muso baarakɛlaba sɔrɔ anw fɛ Banɔgɔya da la ko cɛ sɔ bɛ ja a n'a ka fɛn o fɛn wulila n'a y'a kunkolo suli min da la kun tɛ kɔrɔta bilen o de ka k'a suli cɛ ka baaraw da la a tigɛ tɛ dɛ ale yɛrɛ ka diɲɛ nafa sɔrɔ sira baaraw kunkolo bɛ suli o da la ni siw dena san o san 4 heures du matin 3 heures dɔw b'u pan ka wuli ka wuli k'i fililen to yen i b'i lama i tɛ gu foyi la bilen foyi tɛ yen ala yɛrɛ de ye sabali masa ye n'o tɛ ni ne muso y'o kɛ ala o ala a sitɔmana ka taa sata ka taa sata e 2 heures su 2 heures ka wuli ka fililen to yen i ka taa sata dibi la n'i y'o ta k'i b'o bila i gosi fɛn ma bɔ i kana sɔrɔ yan ala jɛ sa wa o si tɔmɔnɔ ninnu dilan bɛɛ ye si zo de ye wale si bɛ tɔmɔnɔ paraka ten dugu bɛ jɛ ka sɔrɔ a tilala bɛɛ la k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na so ɔ n'i tilala n'i y'a turu fɛ a tulu bɛ kasara ni balo si ma jɛnɛ yan i ka bana tɛ ban o i dɔ bɔra dɔ bɛ na kuma bɛɛ dɔ man kɛnɛ f'i ka tulu ka ban de namara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɔ ala k'a bɔ a la o ye si tɔmɔ sira ye an ka kɔɔri bɔ an ka ɲɔtigɛ an balakaw b'an dɛmɛ a la an fɛ yan mɛ u b'an dɛmɛ sira min fɛ a lajɛ dɛ ni den bɛ muso bolo n'an nana kɔɔri bɔ yɔrɔ la walima ɲɔtigɛ yɔrɔ la ni den kasira dɔɔnin dɔrɔn a bɛ taa da yiri kɔrɔ o ka bɔ ka sin di den ma tuma dɔw la n'i yɛrɛ y'a sigilen ye yiri kɔrɔ ye karisa kɛra cogo di ne ka sin di den ma fɔlɔ i bolo bala gileki yɔrɔ dɔrɔn k'a sama ka bɔ ne ka sin di den ma den tɛ sɔrɔ ne den ye dɔɔnin minɛ fɔ ka sunɔgɔ b'a tɛntɛn dɔɔnin a kana sunɔgɔ fiyewu n ko dɔw bɛ den kin a ka dɔgɔ den tigɛ sɔn fiyewu n ka taa n sigi n bɛ ka den da o bɛna taa fɛn dɔ da yiri kɔrɔ dɔrɔn ka den da dɔrɔn k'u da dɔrɔn ka sunɔgɔ ka den ka sunɔgɔ
mais i k'a dɔn ko muso tɛ fɛ k'i ka baara de kɛ n'o tɛ muso ka dɔgɔ tigɛ muso ka jardin kɔnɔ muso ka situlu baara ni den kasira siɲɛ kelen n'a ye si d'a ma siɲɛ kelen n'a ma dabi a bɛ tɛgɛ ba nɔrɔ a la k'a ta ka segin a kɔ la ko maa tɛ ta ɲa mais cɛ ka baara la n ka si di den ma den tɛ sɔrɔ ma ne ka kɛ kɔni den tɛ sɔrɔ kuma ni cɛ ka ɲi mais cɛ tɛ nin bɛɛ ye k'an ka so barika ba ye e bɛ ka nin fɔ den ma ko n ka si di den ma den yɛrɛ b'a dɔn e ni ala cɛ si t'ale ta kɔnɔ nin bɛɛ bɛ den cɛ o bɛ ka e yɛrɛ bɛ nkalon la k'a b'a ma wolo ale bɛ nkalon la hali bi o den wololen kɛli nkalon la ba ye a ma ban ala k'an kun lajɛ ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma Bismillahirrahmanirrahim. n'an bɔra yen an y'an ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye sangaba 7 masa ala min ye hinɛ masa ye bonya masa ani yafa masa ala ɲana mɔgɔ ma dɛ k'an da k'an kɛ adamaden ye k'a hakili don an na k'an bonya an bɛ dumuni duman dɔn ka buba dɔn nin ye hɛrɛ koyi an bɛ taa sugu la ka sogo san ka na yira ka ɲimi ka jeni ka dun ka tobi ka dun k'o bɛ ɲa an ni ma mais ala ko adamaden sogo mɔgɔ o mɔgɔ y'o dun b'i jeni tellement que mɔgɔ ka bɔ ala bolo ni fɛn bɛɛ ye hɛrɛ kɛra an ye dɛ ere bita ko cɛ ko na mandi dɛ ko sogo taro wallahi ba bi ka fɛn min sogo kala o de dafɛ dɔ ye ala yɛrɛ je de ma ko dafɛ du fo misiw bɛ nisɔndiya ni an ka fagali ye lahara don bagan ninnu bɛ waso ɲɔgɔn na de bagan min sara yɛrɛ ma bagan bɛɛ bɛ waso o la min sera ka kan tigɛ i ye saga min siri ka muru ta k'a kan tigɛ o saga bɛ waso saga tɔgɔ la ala ye ne da kan di adamadenw ma adamadenw ye mara u ye nkange u ye sogo ɲimi ne sogo yɔrɔ si ma pɛridi joli kɔ ne nisɔndiyara nka bagan min sara juru la ten u bɛ wuli lahara kuma su de ye ko n dara min kama o ma ɲa n cɛnniw bolo ala ye mɔgɔ bonya ni nin ye e k'a filɛ ba nin saga ka ca ba ka ca sɛ ka ca kami ka ca bon adamaden ka ca mais a kɔlɔsi sulan dara ka dɔgɔ dɛ munna sulan dara tɛ kɛ nana a tɛ kɛ to la a tɛ fa layala a tɛ fa dunan ye a tɛ kɛ saraka ye mais o ka dɔgɔ min bɛ faga dunan ye don o don o bɛ ka caya mun bɛ nin kɛ ala ko ne ala ye adamaden kanu b'a fɛ n y'a bonya a bɛ fɛn o fɛn fɛ n ye barika don o la k'o jidi a tɛ min fɛ hali ni fɛn dɔw la n ye barika b'o la k'o dɔgɔya o kana n'a tɔɔrɔ komi adamaden tɛ sulan dɛrɛ fɛ yɔrɔ dɔw ko sulan dɛrɛ ye ala jugu ye nkalon don tiɲɛ foyi tɛ ala jugu foyi tɛ sulan dɛrɛ mɔgɔ de t'a fɛ bon ni mɔgɔ t'a fɛ ala ko n ye barika bɔ a la a kana cɛya ka mɔgɔ tɔɔrɔ parce que mɔgɔ ka di ni ala ye n'o tɛ min bɛ ka faga don o don sɛbana bɛ sɛ faga a bɛ faga dunanw ye a bɛ faga saraka la a bɛ faga ka naja mais min tɛ faga foyi la o bɛ ka dɔgɔya min bɛ ka faga o bɛ ka cɛya munna parce que min bɛ ka faga aw b'o fɛ an mago b'o la ala ko n ye barika don o la nin bɛɛ ye mɔgɔ fusɔmadiya de ye mais o bɛɛ la kun mɔgɔw bɛ n'u jɔ ko sulan dɛrɛ donna o bɔra sulan dɛrɛ ko ka di ala ye ni forodonna ye ni kuranɛ a baraji gɛlɛngɛlɛ mɔgɔ sogo ɲimina sulan dɛrɛ ko ka di ala ye n'o ye mais sulan dɛrɛ hakili t'a la a tɛ cɛnni kɛ foyi n'i ko ala jugu don o tuma ala y'a dɔn ko sulan dɛrɛ ale jugu ye k'o da wa k'a dɔn nin jugu ye k'o da ala b'o kɛ ala jugu foyi tɛ ala ye dafɛnw de da mɔgɔ b'a bɛɛ la a bɛɛ n'a pilasi don e de tɛ sulan dɛrɛ pilasi don n'i t'a dɔn i b'a mabɔ n'o tɛ fɔlɔ dɔ wɛrɛ bɛ na ka fɔ ko sulan dɛrɛ o don i bɛna dɔn pilasi min b'a la e ko wɛrɛ caman b'an fɛ yan ko i dɔn ka yaala ta i bɛ wuli o don ka yaala k'a ɲini ka dɛsɛ i t'a ye n'i y'a ye o kɔfɛ n'i mago ɲɛna i b'a dɔn ko pilasi dɔ b'a la ala ma foyi bila i ten foyi ma bila i ten an y'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم ناموراي أمي صلي محمد كاتم أنبياء كاتم رسوله ملتاوني متيوني قدم سيدك سليم نبي رحمتي سليم بو كيرا يرى ممتولا كل نبي ما هنبا ويلا كيرا ممتوي صلى الله عليه وسلم سليم
meni kira mongutu ye Muhammad al-Amini ko Muhammad mi danaya baye danaya be mi bi onga sigida la bilibili ate ladriya be mi bi ate horoya be mi o dogara bo otuma nango kira fanga njando danaya la Muhammad mongutu ra ko danaya wallahi okara ala yere ko Qur'an na ko Muhammad bi jogo bawka ala yere wasura ni kira ni jogo de kira ala ma waso ni kira ko chenye me wala yasi fora kira ma kwa chaka me chenye bi fop mojme mamina ni jogo dafa wallahi ene chendre parce que bi do bonga ma ko chenye tu ati dunga abedu wallahi ni ko chemi ngo sa ko chenye tu ni ko nyani na ala fala ki bele musu cheju ko bodo aywa ata ami abada wallahi ni ko la ki de bere cheju ko me ko nya ata ami abada jogo mana dafa chenye de binyini bilibili sikatula jogo mana dafa chenye binyini wallahi mais ni mi e chenye de nyini ka soro ka jogo ko kuma fo ifli aywa o ala ko kira be jogo kuma ba uka la dire jogo ni dame jogo wallahi horoya jogo kreti ma janfa danaya Muhammadu wallahi ala ka danaya dafa nyiro amin anganji jada wallahi Attahiyatu as-Sayyid Sharif Usman Madana. Namora boye masege ni wali mondo binye shi angala fama. No yanga zamzam yiwe. No yanga nuru anwaru we. El murshidu da ila alkitabi wasuna yasadu zi waza. Al-Fatih lima ubulika. ناصر الحق بالحق كودو السيد شريف عثمان مداني حيدرا نيجي والله حيدرا اما فور كاسب غرفو مسكي حيدرا نانا موكوي نينغا غورغو بفله نينغا بغربا كلينده شي جمان دانا امبي دمسني بيكنا والله سيغاتو فندام فاجيلا ناني kuliji nunun do ko yoro ka jomele ke ko tuko ko mi agla ko ga shobi shi ko sa fa ya sangare bada sojeja ababi shi farma ko wallahi sigatu la de ko sa fa ko bilibili wa adem so nunu agla ko bita ama bo gandi ira fruka ya wallahi ayre do langa dugu on fa ya ti sangare sigatu wallahi foi me ala ne idra sababula kan ingle ba koro cheka do ana ni asriba bo choroba do ba be kami bo de se nganda de bada o aidra saoude bilibili sigatola parce que ne re sigle aw nyokoro ya jego ko hanne mo wajuli ke anga nyom vle dro kata so wajuli bane bilibili odo de na dalo jube na so ko ne ko choroba do ko ne ba kuma ko ga jena dabla shani dabla namara dabla dabo bo nyanzoro ko karmo ke aka nyama ba beke de ngojula ka korle na tubi bilibili ene chede mais ne buga min fo sisa tene ni genie ya fanjike foi alisa ne furiga kore mboka ni fenguda numwe fenu kanyo shi doni atiza ka muso shi jala jena ka tano rebi de semina bilibili Atinya erabi la fana. dole te ko fo bate zoro koko we ni fo ko nda fole ya blogo te ker la koy wallahi se mo zoro ko blogo ti momira ani mo ni fo ko abada ami mo yala ko mo ko afle lo ka nyina ba be bitata de o chesu ya nunu fana ka da amala ka chamanya ko bilibili ne chede wallahi ni bita muso la jala noko dawra ka fini kana no ka tare aywa ire muso ba do ba fo jana ba ita chen yere de to ba de bilibili ne e ba sigire pour que film pa ba subhanallah sare o mo mi dipmo e nyek mu ne do wallahi bo olu mo ko be mina ika do burana na njanja ushi bobo barala ika mo patu ko do be se yemere do be se biye kene do de wallahi do be se biye kene do ma e dawra biye la ja abada amola de furke gwazo se ka ma biye je abada Sangare fenda biye la ale ya dake ka berebe abi se de ko wallahi sigatu mi ma se kulji ko o se de ko abada kulji bombe borala ko blay faduna ko ale americain
dagade itna ga amerike itna ga malike je ko ke bita kito dagade wallahi te mega kulushi yele bilbile ni se ko jmai foi dinya ma ere mara yi ajole kan adosa no iti jere ijole la ka doko bani ma de yi frude ala de o ka do jole la bilbile mais ijole bi ka lamga iba fugo il faut bi ka fe bu lamga ko wallahi abika ko be so be fela ko abi jole wache ina njonyom gatati wallahi sigatola ni yere yero choroko chamba fugo le de français ta ko le dandola bilbile ani musoro ko idenge be français ko idandola ide ka jomina ka français ko na tamasha kelen ni wala sangare ni debe mike ni ya wole ko karsa na ya de na ni ko mo ko bo ay ko ko njo aka keta ni e mo fofo kata aba nye woga ka da woga ki fle ni clara ba ko ha bilbile ouais la capitolo kuta wallahi sigatola parce que e ka mo fo wati ba soro abe sansi kono ko abe sansi kono wallahi ogma ni clara ba fo ha abe na fo carte mémoire grimamba de le téléphone biton fidini kono téléphone nyeni bitu ka kamngami ni ya digi ati songo ke ko fa do grim oluke wallahi bilbile ye cendre wallahi abati sangare ako be wallahi achama abi gina ya ko pep iba digi ni kalo le i fo fe digi no be digi bilbile ye che sigatola ibi denga wele ka ci be fo ka ba ni kala ko ha wa ya ko shama ko abi dro buta wallahi des envers mu gumon ni ta wota wona paraplu ani je abi ni misa ka ni shishi wallahi yere ko na yedro iba do ko de ma ni ma ka bo sigatola ni be ki fani basi na washi ay dara nyena aw ma ka on gishi ka bo ni be ma ale sababu la ay dara ni ci wallahi ala ka here kana ay amin ana asomo nyuma pe ana de ma nyuma pe ana balma nyuma pe ani jami'an saru tone sababbe ala ka here kanu pe ani kanba be ya rabbi ala ka here kai amin المولون اليوم على عمل السيئات akwanga bi wala daye anga suro wala da nafatuwe sangare no e bare jugu kay jego ay na mede wallahi bara cikelengele bare jugu ke moñ ay dabali jugu ke moñ dabali jugu ke no e fere jugu tire abi armade koche bilbile sigatola de ibi ta ka munun jiko abi barka bolula abi armade nyela noroche dabali jugu ke abi baloni kasara se akeba yere ma kuma be Allah akbar sangare dabali jugu kala yoyi akono wushude do wallahi sigatola yoyi akono gone do ngene jugu tire ti lafiya fi dabali jugu na soro ko be jugu ni kabla ta nyefe ka fo nyanzoro bongo ma here soro sa bilbile ni cendre aywa bongo ko farla nyonga nde bi kuma de u chamamba kabla ni jugu ko ka chibla u ye seven group bado labe o do jugu ko jugu chamango no de ka do nga jugu bodo na do na o demo demo na wolo anga ni jugu ngono akana nyesoro kalangula aywa o duna dugu chamango no de aywa o la alniya amma keme duru do kalala dugu kele keme nani bi bo ka so ma se classe woro rema o lu bi bo an verfo wallahi ni cendre atata keme wallahi keme bi ta classe woro la no lu tara woro la e mugami soro la o lu fa ba bo e ko ne deti ta ngolo bo bilbile kita bango wallahi lu mugabi wala bi shegi bita bilbile ni bi shegi tara woro vla shegi bi dafa puma mugabi boku ustaz be ngolo mugabi bo ato bi woro wallahi classe konondo examen la ni tanya je tawara be kun o be murti ayramati mugabi boku bilbile ni cendre ato binani wallahi o binani bebe classe konondo tene o bita lycée la ani professionnel la
o kan ka taa kɛ misida do ila Bamako wallahi tama fo ko setale k'ale de bila ka taa jatigila ko sangare bina na o ta bi bɔ a la a tɔ 30 wallahi 30 la 30 taale ko duguba kɔnɔ tamo la kun olu bɛ taa ɲɛbɔ ko wɛrɛ fɛ kun ka ɲina kalan ko ko pewu belebele ine cedre an bɛ dabali tɛ wallahi kara a tɔ 20 o 20 bangila tama jɛ olu bɛ sin ka bɔ ten pep sangare tame duuru b'a sɔrɔ duuru b'a jɛ olu ti bɔ wallahi o ye tan ye sisan fɛn tɔ ye tan y'an bolo o to ta in na yɛri san wɛrɛ cɛ i bɛna mɛn ko duuru sara a tɛ tan yan saya ye 2 ye wallahi duuru in na i b'a ye 3 bɛ fatu o su don 2 bɛ fa bɛ don la faso bɛ se ka kalan kɛ yan o duuru bɛ bɔ a la kalanden tɔ ye tan ye o tan in na duuru bɛ taa université la n'o ye sanfɛ kalan ye olu b'u ɲini kalan kan duuru fana gɛlɛya bɛ olu dɛsɛ ka taa sanfɛ dɔ bɛ taa jamana kɔfɛ 2 bɛ taa tɔgɔ fɛ 2 bɛ ko dɔ ɲɛɲini ye 2 yɛrɛ bɛ aw minɛ ka na so ko basa ye a tɔ bɛ to maa 5 ye o mɔgɔ 5 min bɛ kalan na sisan ala bɛ sɔn a bɛɛ bɛ tila kalan la min bɛ baara sɔrɔ o maa 1 ye kelen bɛ fatu kelen bɛ baara sɔrɔ kelen bɛ taa tɔgɔ fɛ kun a tilalen kɔ kalan la kelen bɛ to dugu kɔnɔ o tɛ baara sɔrɔ fa bɛ don kelen na min bɛ baara sɔrɔ fana so t'a ba dabila dɛ ne saraka bɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ fura k'i kɔnɔ k'i fa min taara tɔgɔ fɛ n'i ye fɛn sɔrɔ i to k'o la dɛ n'i y'u dɛmɛ kun u b'i fa dɔ bɔra tɔgɔ fɛ ka na ka taa u faso la ka taa malokɔrɔ kelen jigi du bɛɛ kɔnɔ ani sukoro bɔrɔ ani 5,000 ka na mobili jɔ da la bamuso bɔra ko ne den k'e yɛrɛ faga dɛ ko nin bɛ kɛ yan den bɔra tɔgɔ jɔn na ko non ko ma ko non ko c'est pas ça ko ka tubabukaninw fɔ i y'a tubabukaninw fɔ tɛ nin yan a ko dugumɔgɔw bɛɛ y'a dɔn bi ko se bɛ e ye bɛɛ bɛ wuli k'i fa bi den ko Bamako ma ko non ko ce sont les histoires olu kɛ histoire ka taa den tilala ka ko bɛɛ la k'a bɛ taa Bamako sira la ninnu ye jinɛkanfuru bila ka tasuma bila cɛ ka mobili la cɛ ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ka mobili dayɛlɛ fo k'a jeni k'a ban mobili jeni k'a ban cɛ jeninen b'a kɔnɔ a sisilen b'a kɔnɔ aw ni ala cɛ an ka dugu bɛ taa ɲɛ tan dugu hali kalankɛla m'an fɛ yan mɛtiri m'an fɛ yan k'o bɛ ka baara kɛ ni laadiriya ni cɛ ye ka mɔgɔw encourager u b'o fa an ka bɔgɔ baara bɛ senna denmisɛnw bɛ bolo yen misi nana ko bitigi ka denmisɛnw di kan ka taa kalan kɛ ko kalan de ka ɲi n b'i dabali siga t'o la dɛ anw ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra baara juguw ka taa ta ŋɛniye juguya ni dabali juguya a tɛ sabali an denw bɛ ka bɔ sisan an fɛ yan ka taa ɲinini na baara jugu kɛla a kɛ ala kama n'i den nana ka bɔ tɔgɔ fɛ a ɲininka ko tɔgɔ bɛ cogo di faso de ka di faso ye danbe de ye faso ye jogo de ye faso ye tonso ni barajuru de ye mɛ ni faso ma sigi foyi k'a dabali jugu ni kɛko juguya kɔ an bɛna mun na yan baara jugu kɛla i den ɲininka n'a bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ yen a tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ yen k'e to ka wari du ci yan i den ɲininka ko tɔgɔ bɛ di n'a fɔra k'e den bɛ tɔgɔ fɛ jamana kɔfɛ k'o bɛ jida la kɔgɔjida la a bɛ ka kɔgɔji tigɛ ko Espagne kulo 800 ji kan bamuso bɛ ka baara jugu kɛ fala yan o tigi t'an bɛ ala minɛ ka don ji kan ka yɛlɛ ji kan kabi i yɛrɛ faga kulo 800 bɛ ji kan o fa bɛ kɛ walidenw ka kalan cɛ k'u dabali k'u fa e sigi bɛ kulu kɔnɔ k'i bɛ ka ba tigɛ kɔgɔji tigɛ kabi i fa y'i faga dɛ ndama b'o cogo la mɛtiri 90 damadege dɔw anw taara ɲɔ ka dɔw filɛ cɛrɔ 70 dingɛ kɔnɔ
ye chendra mɔgɔ kɛ bɛ ka se wallahi o kɛ bɛ ka mun kɛ n'u ye dingɛ sen ka se hakɛ dɔ la mɛtiri mugan hakɛ la u bɛ dingɛ wɛrɛ sen o kɔnɔ mɔgɔ dɔ b'i sigi wallahi ka jigin mɔgɔ 5 mɛtiri 100 ni kɔ mɔgɔ 5 sigilen don sanfɛ mɔgɔ bɛ kuma mɛtiri mugan dɔ de b'a mɛn o b'a bila ka taa dugu ma o b'a bila ka taa dugu ma fo ci ka se hali min bɛ fɔ dugu ma n'u ko k'u b'o jaabi k'u dɛn ka bɔ o y'a bannen a tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la belebele ye chendra o bɛ ka dugu jukɔrɔ sen ka taa dugukolo bɛ ka yɛrɛyɛrɛ o bɛ mɔgɔ dɔw bila ni yiri ye ntama na ko nbala yiridonnaw o bɛ jigin ni yiri ye tigɛ kɔnɔ mɛtiri 100 ka taa yiri don bɔgɔ kɔrɔ k'a ka na biw da la o bɛɛ la o ntama nɛgɛ sen na fa bɛ ka waledenw ta tiɲɛ tɔɔrɔba i ma miiri den la dɛ walayi i den kosɔn i kan ka sabali ka mɔdenw to a lajɛ baara jugu kɛ tɛ dugu jɔ dɛ ne fasola mɔgɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara dabali jugu la kɛko juguya man ɲi mɔgɔ si ka baara tigɛ nin kɛko jugu in ye ko ala bɛ kɔ d'i ma a ka filɛ bani an ka dugu kɔnɔ yan kabila kɔnɔ yan a ma fɔ mɔgɔ si ye baara jugukɛla ye nkalon dara min na ko tɛ dɛ ko min ye baara jugukɛla yɛrɛ yɛrɛ ye ko nin ye o bɔnnaw ye maa ɲɛnamaw a y'a ɲini a tɛ yen bani o fɛ wa diɲɛ bɛɛ a tɛ yen o tuma an ka sabali an ka jisuma k'an goli ji la an ka taabolo kɔrɔlen n'a kun ka ɲɛ dɔrɔn kolo dilara bɛɛ bɛ min s'a ma foyi t'o s'a ma misiri minnu jɔra an fɛ yan bɛɛ de y'o s'a ma n'an kuma bɛɛ a dala dun a tɛ jɔ ni bɛɛ ma min s'a ma kɛlɛ t'o s'a ma o tuma an bɛ se ka bɛn cogo di k'a sɔrɔ e bɛ ka ne ta tiɲɛ k'an fɔ ka yɔrɔ ɲini samiya donna fɛ sisan baara bilalen o pewu sɛbɛnkuru nɛgɛfin misiboli falebow bɛ labɛn ani wurubow ka taa don foro kɔnɔ ani bakunkolo sɛfa bɛ don kaburu la k'i ka samiya tiɲɛ an ka dugu baarakɛlaba ni sanji ko gudugudugudugudu i b'o tɛgɛ foli ne ye a bɛ ka k'a la fo samiya ka ban a bɛ fura bɛɛ k'a la a tɛ ban samiya mana ban a tɛgɛ kɛnɛyara ala ne faso nin ye ala dɔ ye samiya o samiya e tɛgɛ b'i dimi o ala ye an k'a lajɛ sa wa i tɛgɛ dɔwɛrɛ b'a dɛ o de bɛ ɲini ko sa o sa e ka tɛgɛ dimi yɛlɛ an kɔni y'i sɛgɛ dɛ i tɛ kɛw dɔ sa e k'o kulu o y'i fa b'a ye o dɔ ka di yan a dɔ man di si tɛ si fɛ si tɛ ɲuman fɔ si kan hali sigiɲɔgɔnya la anw fɛ banikɔya ni i ni muso bɛ mankan la dɔ b'a kun da kogo la k'a lajɛ k'a sigi ka yɛlɛ la o de kɛ o ka taa dilan a tɛ dilan dɛ ko ninnu bɛ taa dɔ de kun sigiɲɔgɔn minnu ka kɛlɛ tɛ ban tɔgɔ dar'olu la an bolo kun gɛrɛ mɔdɛli mɔgɔw tɔgɔ si bɛɛ ko pɛrɛnpɛrɛnna tɔgɔ suguya bɛɛ dalen don mun bɛ kɔrɔta dɔrɔn k'o filɛ dɔrɔn k'o jigin ala kira ko mɔgɔ min bɛ taa kɛlɛ filɛ n'i ma kɛlɛ ban i ma ɲini ka kɛlɛ ban i ma ɲini ka kɛlɛ tasuma faga ko ka taa kɛlɛ filɛ ka segin ko daga bɛ mɔgɔ kan e don kɛlɛ filɛlaw kɛlɛ filɛ ye kojugu de ye i bɛ kɛlɛ de ban o de la lugumana ko a den ma ko kana sɔn ka kɛ jamakulu la wulu ye ko jamakulu ko wulu b'a la bon anw ka jamana wulu o ye jamana kojugukɛlaw de ye dɛsɛkɔlaw terikɛlaw ji jukɔrɔ baarajugu bɛɛ tɛ ka taa sɛbɛnnen dɔ ye koyi hali ŋaniyajuguya ye baarajugukɛla ye hali muso dɔ y'a ka minɛn ta k'a bɛ sote mototigi min y'o ta ye an ka dugumɔgɔ la k'o bila ka dugu la baarajugukɛla don a ɲininka ko ne ba a kɛra cogo di n bɛ ka taa an ka so furu sara kana kɛ ten dɛ an ka kɛ ten an ka taa so an ka taa kuma nana ye mɛ e yɛrɛ bɛ ka taa fa bɛ telefɔni ci ko alo mangorosun yɔrɔ la min sɔrɔ ye sisan a bɛna moto ta sisan an ka dugu muso ta ka taa bila u ka dugu la ka sɔrɔ ka nafolo fɛ ka filabuluba tigɛ k'o sira kɔfɛ i ka sagani dagana filabulu dagana moto dagana ka sɔrɔ ka na sigi so kɔnɔ ka taa muso cɛ yɛrɛ fɛ yen ko ka jɛ ko muso wele a ka tɛ sigi kɛ e dangaden taara min na sa e t'o dɔn cɛ t'a dɔn nka ala b'a dɔn dangatɔ ko ne n'o fara ɲɔgɔn kan so la ko dugu jɛlen k'a ma ye fɔlɔ ko bɛ se ka kɛ cogo di mɛ k'i m'o fɔ an ka taa kuma fɛ ale bɛ ka na ko tɔ de ɲɛɲini muso ka nimoro b'a bolo
ni glakadi ni be bara jugu kala ode wallahi odo ne fasala mo akana so ne bawo akana so ka soteli mineta ka bonga so akana so ka furusa mineta ka boya akana so ka nyu jugo bla chenna muso do biya iba soro abi ko be ka che yumana wallahi me do bi da o yedron ko janaba abi ka ni mega che ya jaba koro fitri wale ko matini me che ye ko abi shukala wale jugula allah akbar ible ka che o be bara jugu kala wallahi odo ana sabali ana do ko mo shitimo dugu warla kana nga dugu gana yarete wallahi o manga ya fanyo ma kan de ka di ma ka faso gla faso ti gla bada fodo ka sabali do khoro sigatola me no mo ndu chelati ali furuko mana damni do bara mo to fa dugu do la o dugu mo do yi ka mo do yi aba inale ko nga je bara mini je ko ibi ka sa do ko sobe wallahi una me ne di no furla ngomi nyini nga na so ni bu do ka la ala be di ne che wallahi billahi fe mbeli fe che ni de nyuma bi ni misa o ti mo frake wallahi aywa samari ay u fa sarali saraka masaka wala allah akbar o ka mo go tete wallahi e de dugude ya ne mo mutu bu ga nyini fe ga tani mo mutu cheta kani sigi ngorokun ko agunga je kita musu ni re denga yesa bilibili aywa ko mo musu gola sisam ko mo la shawaro wa tale boray wallahi sigatuna ko cha ko jon fe ko kasa ko ma yana ma ya mo bo deta wallahi on fa bon moya musu demsani che kana to che ka sare ni che saraya musu demsani akara bare akaro ka tere moy bilibili yene chendre tere moy ye tere ka ya abada isra ma o tere ka era ti tere do fo wallahi wa ni kele zari bro fana manasa ko du wulle wallahi sigatula o tere woni akara bare bilibili ngona tabbe hal ni muso ye che ke no fo ba do ka bi fu sigatula re o toy bilibili an va yoda fu bi ci bla nyoma ko allo nako bolen taw fe bolen ibi bole ko do fu sale wal ma cha sale allah akbar ba be telefon ci nabillahi allah akbar aga dule bi nyoma dani bolen so be nyoko ko bolen na ma daga wala ni yeda bilibili aywa samari amake bagay wallahi akaro ko bole ni doka che mangene ko doka che mangene wala ko mi joge ni ko fama yi do woga ka jo gaza samari ko fama yi ama ni ka ka jo za do mi joge na sara ko fay wallahi amana wala chero de la ko gale dale do ka musula kale musu bale fe ko halna le fatura ko musu nafu sigay aywa kana sare allah akbar tere ko ngaje ko musu de dana mo wala o wallahi ko musu ko ka bi fe ni sara kan furu ko ni ko wallahi sigatula kale ko tike musu yo no benaka ko tere do de kana che tere do kana fo musu ya kabla muso furu che shudale che yere ke sabato aywa ubelo beka utro barodro ko muso man ko kon terke ka bara wulla ko ta mo wule kana che shna gi bituma terke nana ma jibo waka bengado ko ta mo wule kana muso ka bodro ko sagi ka stara ka ba allah akbar muso segera dron muso nana alaje wala ya ta ya ko wule fi kale ta kana ale jigi kele sara ale bogo sara wallahi terge ko mo ay ko terge afo en shuro katna shisro allah akbar me ko na sara ko ne ki fu allah kana kashi wallahi wa ko che dali do ara masare muso ko che mo ke kondo ko ne yago be o ka allah subhanallah kashi ga misal di ka toro fodoro ke mo ko ngo fare ko ne ka sabe o allah akbar
cɛ tarabasala ka wuli ko n sabali ayiwa ɔ kabo ko i b'o dɔn sa hali e tali dɔ bɛlen don dɔ kan ayiwa Allahu akbar kama kɔngɔ fɔ o ma jaabi kɔngɔ fɔ de donc ka candidat don n yɛrɛ balolen an yɛrɛ kɛ sisan n'i ma kɛ mɔgɔ sata jɔna dɛ o b'i fa wallahi siga t'o la dɛ nin bɛɛ ye dabalijugu de belebele o don k'i ma kɔngɔ fɔ dɛ o ni dɔ bɛ don kan n'i y'a fɔ Yakuba komi ne ka garibu dɔ bɛ yan Yakuba n'o ka misali dɔ la dɔw kana taa ko ne kan bɛ a ka Yakuba ma ne taara Yakuba dɔn wallahi siga t'o la voilà min ka misali di ka mɔgɔw la tɔgɔlida la yan pour que u kana taa fɔ ko n'o tɛ n'i ye fɛn o fɛn fɔ ko jugu don wallahi n taara dugu dɔ la Banikɔ yan ani yan man jan kosɛbɛ ne ye misali dɔ di n ko karisa ye n ko Suba ka tɔgɔ dɔ fɔ misali la ja o y'o dugu Suba kuntigi n y'a fɔ n kun fɛ ten u taara bɛn o ma o tigi de wulila sisan dɛ o ka muso dɔ bɛ o denmuso dɔ bɛ sira kɔnɔ jɛda la furu la ko f'a k'o furu cɛ ko sabu ko ne nana ka Subaya ko kuma fɔ misali di to dɔrɔn wallahi ko ne y'a ka Subaya ko kuma fɔ bon a lajɛ ne ko n ko furu bɛ sɛnɛ san 7 a sɛnɛ ka dilan a sɛnɛ ka tiɲɛ ne nana o kɔfɛ de ne ka waju la ne ye misali di o misali dili Subaya ko kan dɛ o taara bɛn ale ma ja ale fana ye Suba belebeleba ye ne t'o kalama ale yɛrɛ b'a dɔn ye o bon o fɔra dɔrɔn a ko Sarakɔrɔkaw ma ko bon ko muso ko Manu cɛ ko o ti yan bilen ko parce que k'u ka ale nana ale ka Subaya ko kuma fɔ waju la belebele ayiwa mais billahi n t'a dɔn fiyewu ko a bɛ se ka kɛ n b'a dɔn ko subaga don dɛ mais dɔnbaga yɛrɛ tɛ ne na cɛ quoi belebele ayiwa siga t'o la ale yɛrɛ ma se ka suya dogo bilen fiyewu n tɛ ne ye misali di wallahi an taara dugu dɔ ne ko cɛman ko naam o ko an bɛ sɔli kira kan min kɛ ne ko Muhamadu mais n ko n ka ne jɛnɛyakɛla Madu ni ma musotigɛla Madu ko tɛ ne y'o min fɔ dugu cɛ dɔ bɛ yen wari b'a kun se b'a ye o b'a wele ko Maduni ale kɛmɛ ka dɔ ka muso tigɛ k'a sigi n'o bɛɛ b'o kalama ye ne t'o kalama cɛ de tɛna ka wuli dɔrɔn ka mankan kɛ ka bɔ wajulu la ka fa bɛɛ kɛ mankan ye ko ne yɛrɛ de y'ale ta tɔgɔ ma ko k'a fɛn bɛɛ fɔ ko ale muso tigɛ don ko n'o bɛɛ fɔ n ye misali di dɔrɔn taara bɛɛ dɔ ma bon i mana misali o misali di o bɛ mɔgɔ dɔ ma a ma nɔgɔ dɛ o tuma a kɛra baara ye mais n'i ko misali la sisan ko dɔ donna alijinɛ kɔnɔ ko tɔgɔ ko Saka o bannen mais n'i ko forotila dɔ ko Saka e bɛ tɔɔrɔ dɛ i y'a ye o tuma kuma o ye n kɔri ko waati banna nɛnɛ ka bon mɔgɔw bɔrɔ ka jan sura an bɛ soba la sina kɛra yan sini su an bɛ Kalabugu an b'a fɛ a ka fara an kan an ka jɛ an ka nin tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ nɛnɛ ka bɔ tiɲɛ don mais kaburu ka jugu nɛnɛ ka bɔ tiɲɛ don nka faso cili ka jugu ni nɛnɛ ye an mago bɛ faso jɔli de la faso jɔli faso jɔli sira n'o kuma n'o daminɛna an ko minɛ sɛbɛ n ka nɔn n'a ye nɔgɔ k'a mɛ n dalen kɔ a ye sabali n'a ye n fa nɛni k'a mɛ n dalen kɔ a ye sabali an tɛ foyi ɲini bɛɛ kɔ ni min bɛ ka fɛn wɛrɛ ɲini o b'o sɔrɔ n bɛ dugawu kɛ an ka dugu ye ka dugawu ɲini duguma bɛɛ fɛ a ka to ka Ala wele ɲɛ n mago b'a ka dugawu la waati bɛɛ lajɛlen la n mago b'a ka dugawu la. Ni bɛ dansigi Laspem TV ka ja sɔrɔlenw na ni wajulu kɛnɛba in kan an karamɔgɔ nɔfɛ Fadila Sheikh Ali Badara Sangare aw ni ce a ka ɲamada la a k'an bɛn sigi wɛrɛ. Ali ma doko ma kolo yewa bajiba ofile ni doko ma kolo koka ima kulu yewa ni doko ma kolo koka Ali ala yobeke mu ne kelen kama ado ala yobeke Mamadu kanu dela ni kirata no ka ala ka dine deme munade ti baru Mamadu kanu kosa de dine deme ka ala ka kira wasa munade ti baru Mamadu deme kosa